tile ta ye san 2026 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni min nabaw si kan makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma mali kunnafoni jabarani sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan mali kɔnɔ yan ka taa se mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Daminɛla bi an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an ka fa b'a ale kɔnɔna la yan nɔ fɛn min ye kurantigɛ ye ale kɔni kelen bɛ ka maaw bɛɛ lajɛlen kɔni dusuma kasa kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa an bɛ sunkalo min yɛrɛ kɔni ale kɔnɔna la funteni ale fanga bonyalen don kosɛbɛ a kelen don ka gɛlɛya kɔni ni ka o ɲɛsin jagokɛlaw ma ani maa minnu bɛ olu ka baara yɛrɛ kɔni tɛ taa kuran kɔni o kɔ a yɛrɛ k'a fɔ kuranso min bɛ sirakɔrɔ kanajigila ka taga se selenge ma tasuma kɔni donna olu la ni ka olu jeni o de kɔni kelen don sababu ye ka kuran dita kɔni ka o faga kɔni ni ka o dɔgɔya kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni an ka jamana marabagaw olu kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko yanni san 2026 in yɛrɛ kɔni cɛ kuran kɔni k'ale bɛna kɛ waati bɛɛ de ye. An ka kunnafoni dila min bɛ yen nɔ ni ale ye Yusufa Sisogo ye Yusuf Sisogo tun bɛ kiiri tigilamaw olu ɲɛma marisi kalo tile 9 san 2026 in na a ka kiiriw kɔni olu kɛra fɛn min ye nin cɛba in yɛrɛ kɔni a minɛna k'a don kaso la février kalo tile 5 k'a sababuya kɛ fɛn min ye Niger jamana ɲɛmaa ye n'o ye Abdurahamani Chani ye ale ye kɔrɔfɔ dɔw kɔni ni ka olu fɔ ni a y'a jira k'a fɔ ko bingani wale min taara k'a ka pankuru jigi kɛnɛ kɔni ni ka o sɛgɛrɛ karongale diinɛ tigilamaw olu fɛ a ye jamana damadama ka i bolo ɲɛsin olu ma kolo de kɔni nɔ bɛ a la ni o ye nazaraw ka jamana ɲɛmaa ye ka taga se beninow ka jamana ɲɛmaa ni ivoirien ka jamana ɲɛmaa kɔni o ma a journaliste kɔni ale ye kuma kɔni ni ka o galontigiya fɛn min ye Niger jamana ɲɛmaa ani Burkina jamana ɲɛmaa ni Mali jamana ɲɛmaa ni jamana saba kɔni jɛrɛnu ka u bolo de kɔni di ɲɔgɔn ma bingani wale tɔn taara ka Niger pankuru jigiso ka o sɛgɛrɛ janvier kalo yɛrɛ kɔni o laban na journaliste Yusufa Sisogo ale kɔni ɲangira san 5 kaso o datugu ka tila ka san 10 ni ka o di a ka journaliste kɔni ma o kɔni tɛ baara kɔni ni ka o kɛ a ka sɔrɔla donbaw olu kɔni ye deliw kɛ ko ka nin cɛba in kɔni ka a labila nka kiiri tigilamaw kɔni y'a jira k'a fɔ jaabi laban kɔni o bɛna di marisi kalo tile 23 san 2026 an bɛ taa kucalakaw olu fɛ yen nɔ muso 37 de bɛ yen nɔ minnu ni ɲamaya kɔni taara ka ɲɛsin olu ma cɛnimusoya kɔni o sira fɛ furu 131 o de ye sirila bogotigini minnu bɛ u la u si bɛ ma se hali san 18 kɔni o ma san 2025 o kɔnɔna la fɛn min ye kucalakaw ni kunnafoniya dira olu fɛ a dira 8 marisi kɔni ale sira kɔni fɛ san 2026 in o kɔnɔna la minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ musow ni denbayaw ka koɲɛw kɔni olu ɲɛnabɔli ma o bolofara min bɛ kucala u ye nin kunnafoniya in di ka kɛ ni musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ko 32 kɔni o don ɲɛnamayali kɔni o la ka fɔ maaw olu fɛnɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye musow kɔni ka fɔ maaw olu fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni da donna fɛn min ye furusa saba kɔni na n'u sera ka kɛ sababu ye ka se ka o furusa saba ka se ka o kɔni bali den dɔ kɔni fɛnɛ somɔgɔw banna ale kɔni na o den bɛ kilasi 4 de la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ ɲina 8 marisi kɔni hukumu kɔnɔ u y'a ta k'a bila minɛn min kɔnɔ o de ye ka musow ni bogotigininw kɔni ka hakɛ ni ka o segin ma walasa fɛn min ye don n'a nataw ye u bɛ se ka u ka hakɛw ni ka olu sɔrɔ. An bɛ taa kajolokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sa Ninbugu fɛn min ye marisi kalo tile 9 in san 2026 Ninbugu ale filɛ nin lulu ni lamini kɔni o la bingani wale kɔni taara ka nin dugulamaw olu sɛgɛrɛ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni olu fɛ a bɛ waati bɔ a kɛra sababu ye sa ka se ka lakanabaliya kɔni o sinsin nka fɛn min ye marisi kalo tile 6 tɛmɛnen ye u ye u ka dɔgɔjɔ baaraw kɔni ni ka olu daminɛ min ni waati caman kɔni u kun dɛsɛlen don ka u ka baaraw kɔni ka o kɛ u dafɛduguw kɔni bɛ ka na u ka dɔgɔjɔw ni ka olu kɛ ka segin ka taa hɛrɛ ani baden kɔni o kɔnɔna la dugulamaw olu bɛ k'a ye k'a fɔ ko n'i y'a ye kɔni taga segin kɔni a fanga bɛ ka bonya u ka dugu kɔnɔ lakana kɔni ale bɛ ka sinsin ala ni finitigilakaw olu ka cɛsiri. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ
a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale an ka faba kɔnɔna la yan nin wagati in na fɛnɛ fɛn min ye taji ye ale ko gɛlɛya kɔni fɛnɛ o bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa taji min ko don o de ye gasoil ye i b'a ye k'a fɔ bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni sirilen don gasoil la o bolimafɛn caman kɔni olu jɔlen don an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ bolimafɛnw ta ka taa u ka dugu kɔnɔ tagaw olu la ka taa dugujantagaw fɛnɛ kɔni na a kɛlen don gɛlɛyaba ye olu ma k'a yira k'a fɔ fɛn min ye taji kɔni ale sɔrɔli gɛlɛya ni o ye gasoil ye a nɔ kɔni tɛ an ka jamana marabaaw olu la an ka jamana kɔni bɛ taa taji ta Côte d'Ivoire yɔrɔ min kɔni o la ni o bolo ni ɲɔgɔnmaya kɔni bɛ cakɛyɔrɔ ni an ni ɲɔgɔn cɛ o taji kɔni sɔrɔli gɛlɛya bɛ ka bɔ yen nɔ k'a sababuya kɛ taji kɔni ale tata fanga ka bon baara kɔni ale kɛli ma an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaa minnu tun y'a laɲini ka bingani wale kɔni ta ka ɲɛsin Niger pankurujigiso kɔni o ma min bɛ Tawakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye u ka fintigilakaw ye u sera ka tɛgɛ da banbagaciwale tigilamaa caman kɔni ma u sera fɛnɛ ka maa caman kɔni faga u la fɛnɛ o kɛra tɛnɛn su ka dugu jɛ fɛn min ye bi sɔgɔmada fɛla in kɔni o la su nɛgɛ kaɲa 3 kɔni tɛmɛnen ni sanga 5 ye wagati min na banbagaciwale tigilamaa 40 bɔɲɔgɔn u ye dankari olu ka bunahadamadenya la maa 5 bɛ yen nɔ u y'olu ɲɛnama kɔni ni ka olu minɛ ka u ka bolola telefɔniw ka o minɛ u la ka tila ka u bololaminɛn caman ni ka o fɛnɛ minɛ bi marisi kalo tile 10 o bɛna kɛ fɛn min ye Iran Israel kɔni ka kɛlɛ kɔni ta ko filanan kɔni o ye min n'a bɛ tali kɛ tile 12 kɔni o kan kabi waati la sa nin jamana fila ninnu kɔni ye kɛlɛ kɔni ni ka o daminɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni na États-Unis kɔni ale ka dɛmɛ kɔni bɛ Israel kɔni o de ma an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ nin kɛlɛ in kɔni ale kɔni fanga bɛ ka bonya ka taga fɛ nin jamana fila kɔni kalikan de don ko fo u ka dankari Tehran kɔni ale jamana kɔni o la nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye sa ka tajiko kɔni ni ka ale gɛlɛya diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ Mali kunnafoni jabarali lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni nka daw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo ka tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba e mɔgɔ min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo so t'i bolo tunga lafiya ko k'a bɛ terrain ni so ni ka o di aw ma logement sociaux programme kɔnɔna la terrain titre foncier k'a jɔ k'a ban k'a tile d'i ma kalo 4 i b'a sara dɔɔni dɔɔni san 5 san 10 ka taa se san 15 ma Banankɔrɔni Kabala ani Jalakɔrɔbugu a saba la i b'a lajɛ i fanga bɛ se mun kɔrɔ i bɛ don o la n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn i ka yɔrɔ bɛ jɔ k'a tile d'i ma i b'a sara dɔɔni mun ka di ka nin bɔ k'a fɔ ɲɛna fɛnɛ k'a fɔ ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔ suruku o b'o kan diya ni Ala sɔnna ma aw ni ne an bɛna waatinin kɛ yanni an ka ɲɔgɔn ye basi foyi kɔni tɛ nin na nka an bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔni o la ni sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔni o waati tɛmɛna an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta yen nɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ